النوح مكية 28 آية ni qur'an sura bi wala kelenay wa hali jigni fan la bi wala bilani kelenado am gan segindo kelema keme flani mugani wala bla harafu keme kononton albinan ni wala bla bismillahir rahmanir rahim ramaka aw nuchi إلى قومه kaduraga mughma angode eki ga mau bagabagali قول أن yakonunye يوم على nyangata kanuma عليم min toro ka bon قال nugo يا قوم yanga mau إني ne لكم نذير ne babali bade awi مبين minga babali bangale do angode اعبدوا الله ayala kelembatu واتقوا ay sirala nyi وأطيعوا aka tugunego يغفر alabi yafa لكم awma من ذنوبكم aka junubula ويأخركم alabi aw yagaru إلى أجل kata sangama مسمى no togofole do إلى الله alaka sanga إذا جاء no nana وقوم ate uta yagaru de لو كنتم na kungera تعلمون na badon قال nugo ربي yani ma إني ne دعوت قومي yenga mawele ليلا sufilala ونهارا ani tlefilala ولم يزدهم ne دعائي ka welele mujidi إلا fo فرارا boli de ka boli men yama وإني ne كلما tuma ni ñu wele yala sa ena yafa لهم uma قالوا ubu أصابع bolo ko ñunge utlo dingewula ubu ka fini ubiruwula وأصروا ubu sigi ka junubuga ubu واستكبروا yere kunje bonya yere kunje bonya la ثم kasagi إني ne دعوتهم ne wele جهارا kenegan ثم kasagi ne inne أعلنت ne ngangoroda لهم uye وأسررت yenga majigi لهم uye إسرارا dogolila فقلت ngo استغفروا ربكم ayama ya fadeli ka wafilanga fiyama إنه nema كان au magera غفارا ya faja mandiye يرسل السماء astaghfirullah abe astaghfirullah abe na fami lasi mogoma abe no jadi ni mako be sanjila astaghfirullah faja astaghfirullah de on ga isma lazami sa jenu ka cha ko tiga chogola yursili sama abisanji jigi عليكم au kan مرارا tugutugulila ويمددكم abe au jidi بأموال inna falowe وبنين ani dengewe ويجعل لكم abe awajallakum jannatin abe nawo kawe ويجعل لكم abe gofolon kawe ما لكم munde be awe لا ترجون وقارا nati bonya jigiya allah we وخلقكم abati ala nyauda la la chamanye أولم تروا yala au mayeli kewa كيف chomi خلق الله سبع nala سماوات dalige سبع سماوات sangolo wolo bilala tibaha dabiriye وجعل القمر ay kaloke wulu ni nyogonje noroye ay tlege fitine mene allah ta'ala ala ya auda kamini dugolola dalila kasagi ala be aula sagi dugolo inna qabrula abitla ga aula bokunnin gama labolila allah ta'ala ay duguma gologe awye fense fenye yala zana don kamina la siratege ula lo yurwale do nuhu ko nema iga dogo olu uye nkuta kwe uye mogode batu iga do ka komo ni fanda unye maade batu minga nafulo majidi ana dem majidi kopke perdude uye dabali jugu udla dabali la nuga bon e mundu ngalontigia uko agana ga mauto enna agana waddu to enna wala suwa'u wala yawsa ani yawqa ani nasri boli ko nya fa jomi moy nimbe ko moni mande ugunye nunda laniri manu uga misru kono mungama yoko bawdeke yala sa uga to dumana dume ngamenu nyake uluma baturi ko fede yiri mane num batul baw sallallahu alaihi wasallam shaytan de undege ko batu akon num bitindi la hala chama bora la hala kana la hala wala don uga yiri mane kon num be kunye ka atigila ma ka to duman nduma ko me sa be senan
n'i ye ko ba kɛ dɔrɔn i bɛ sin ka i ka photo dɔw b'u ka photo dilan diɲɛ kabini diɲɛ sigira a bɛ sɛnɛ kana bila fo bi la awɔ naam waqad adallu kathiran a b'a to ye jamakulu caman lafili i kana ntonikɛlaw jidi ko fili de la naam fo ka taa koyi kalansira ye fila de ye o de ko sɛɲɛ man ko ninnu ka min ma khatayahum aw ta ka min ma khatiyatihum ala an b'a fɛ ka facɛrɛ aw ka facɛrɛ cogo la naam u ka filima ko in koso u y'u to ji la u y'u don tasuma la u ma dɛmɛbagaw sɔrɔ u yɛrɛ u ye mɛ a ma kɛ ni Alahu Taala ye n'u ko yaa ne ma i kana du jɔbaa to dugumakolo in kan kɛmini kafiriw la kana maa kelen to min bɛ jigin du kɔnɔ bari ni y'u to yen nɔ o bɛ laban ko i ka jɔnw lafili dɛ hali ni cɛkɔrɔba min bɛ fatu a b'a fɔ n den wasikan kelen min bɛ n bolo kana tugu nin cɛ in kɔ dɛ ne bɛ siran o dɔrɔn de kɔrɔ denw bɛ tiɲɛnen don parce que u m'u denw kala ladamu la u m'u kala maaba bonya na u bɛ tiɲɛ na naam u tɛ foyi wolo fo maa jugu de kafiriba yaa ne ma e ka yafa ne ma ani n bangebaa fila ma ani mɔgɔ ma a y'a sɔrɔ ale bangebaaw ye limaniya jɔnw ye ani mɔgɔ ma n'o donna ne ka so la limaniya jɔn ye ni limaniya jɔn cɛmanw ma ni limaniya jɔn musomanw ma i kana dɔnnikɛlaw jidi fo halakili de la